An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usman Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye mɛkalo tile 3 kana bila karidon mɛkalo tile 9 na farafin kalo tile 21 ka taa bila farafin kalo tile 22 la dolo jate la funteni kalo filanan tile 13 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 19 na o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma ka aw ladɔnniya doloba min bi marala ni wagati na n'o ye Venus toro mɔgɔw ka dolo funteni kalo filanan dolo o de bi marala ni wagati kɔnɔna na ni an ko ko sigilolo a b'a yira k'a fɔ ko den min bana bange ka bɛn ale dolo in ka wagati ma walima a wagati dɔ la kelen ma k'olu ka ɲɛnamaya adamadenya bɛ kɛ cogo di olu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ni mɔgɔ sɛbɛ caman bɛ bɔ ninnu na kosɛbɛ wa ni layidu tɛmɛna i ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca la o b'a bɔ a sira ma baara min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ dugukolo baaraw kan dugukolo nafasɔrɔ siraw fo ka taa se sɛnɛw ma alimentation baara bɛ ja ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se banki ma nafolo kasabi baaraw olu bɛ ja ninnu na ani bololabaara nasira caman bɛ yen nɔ o baara kofɔlenw bɛ se ka ja ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ kandimi ani kɔnɔdimi kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la ni bana kofɔlen ninnu na olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaru o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilina filan ko de ka ca aw la kosɛbɛ kamasɔrɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun taabolo la n'o tɛ aw ka hakilina kelen ta dɔgɔkun ti dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka hakilina filanw n'a ka dusukasi ko a n'a ka jatigɛ ko o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ caman de bɛ aw kun kan ani laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya minnu na a ka ca la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka wasaw ani kunkɔrɔtaw jaabi ɲumanw sɔrɔ kuma barikalen don aw fan fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na wa wulikajɔ min bɛ aw kun kan ni aw yɛrɛ ye wulikajɔ in kɛ n'aw fanga ye aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la nin dɔgɔkun ye dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fa laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na kunkɔrɔtaw ani yɛlɛdaw olu siraw dayɛlɛlen don aw ye kosɛbɛ sira caman fɛ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka fɛn bɛ tali kɛ garisɛgɛ kan garisɛgɛ o sira o datugulen don aw bɛ se ka na garisɛgɛw kibaruya mɛn nka a ka gɛlɛn aw k'a minɛ aw tɛgɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ de mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idrissa ka so kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na futinɛko de ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma a ka di aw ye aw bɛ fɛ ko ka taa aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min aw ni aw jɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko gɛlɛya bɛ se ka don faamuyabaliya bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sira caman kan ni aw bɛ se aw ka dusu fana bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw cɛla ka gɛlɛn kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ aw bolo da aw dusu kan ka se ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na n'o tɛ aw ni mɔgɔw cɛla ka gɛlɛn ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion
deɲɔgɔnso de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lyon ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani wulikajɔw bɛ aw kun kan kosɛbɛ wa kɛnɛya olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka fɛn bɛ tali kɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw aw ka se ka aw kɔlɔsi olu la kamasɔrɔ janfa walew piège walew olu de ɲɛsinnen don aw ma minnu bɛ tali kɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw kana se ka bin o jan ninnu kɔnɔna na ni fɛn minnu sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛcogo sɔrɔ o la n'o tɛ yɔrɔ janfɛ kibaruya o barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ kibaruya wasaw aw bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ nka a ka gɛlɛn aw ka sɔrɔ aw tigɛ la nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimi sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko wulikajɔ fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ sɔrɔ nɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kan kɛnɛya olu sinsinnen don hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ wulikajɔw olu fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan garisɛgɛ minnu ni aw yɛrɛ tun ma sigi ni a ye aw bɛ se k'aw jigida olu kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw de furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na lajɛ ko olu de ka di aw la kosɛbɛ kosɛbɛ jamalajɛ yɔrɔ wa a ka ca la mɔgɔ caman bɛna wuli ka se aw ma o kungow la aw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman bilasira o de bɛ se ka kɛ sababu ye ni aw bi aw ka yɛlɛda dɔgɔkun yɛlɛda sɔrɔ o kɔnɔna na mɔgɔw kun ɲɛsinnen don aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw yɛrɛ ka dalakan o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma fo aw ka kuma ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka ni aw ma kuma ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la garisɛgɛ caman bɛ yen nɔ o bɛ taa ka aw dan kamasɔrɔ aw yɛrɛ dalakan ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw yɛrɛ de bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun bɛ se ka ja aw la cogoya min na kamasɔrɔ aw ka Ala wele o barikalen don aw ka sarakaw barakalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la ni aw yɛrɛ ye Ala deli min kɛ aw yɛrɛ ye ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ ni wagati kɔnɔna na ko aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ aw yɛrɛ ka jija o bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta lase aw ma ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw ta kan ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛrɛgɛrɛ ko olu kɔdonnen don aw ma lagosiw kɔdonnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma a ka ca a la aw ka wulikajɔ caman bɛ se ka sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye nka aw yɛrɛ ka wulikajɔ n'aw ka jija bɛ se ka wasa caman lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kibaruya olu sira jɛlen don aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ wasa bɛ yen nɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jɛɲɔgɔnya siraw olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma wasaw ni kunkɔrɔtaw bɛ aw ye sira caman fɛ wa a ka ca la k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka na kibaruya sɔrɔ kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta ani wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na wa jigisigi kumaw olu fana barikalen don aw yɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na nisɔndiyako ani wasaw
olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ kamasɔrɔ jama fana kun dalen don aw kan aw ka kunkɔrɔta ko olu caman bɛ se ka sabati aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ basigi olu bi aw ye sira caman fɛ nka fɛn bɛ tali kɛ bɔta o fanga de ka ca ka tɛmɛ donta kan donta fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ wa aw ka aw hakili to aw yɛrɛ la min bɛ aw bolo fana bɛ se ka yɛrɛkɛ yɛrɛkɛli bɛ se ka s'o fana ma ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka janto aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko janfa bɛ se ka janfa walew latigɛlen don aw kama aw yɛrɛ ka wasa a n'a ka wulikajɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka olu kɔ bɛ se ka don aw ma cogoya dɔ la kamasɔrɔ waleya fɛn fɛn a ka ca la waleya jugu fɛn fɛn mana ta aw kɔ kan mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ min bɛna se ka aw bɔ o kalama o de ye aw ka dɔgɔkun yɛrɛ o de bɛ se ka kɛ fisaya yɔrɔ ye aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ juguya walew ɲɛsinnen don aw ma janfa walew ɲɛsinnen don aw ma nka janfa wale ninnu tɛna se ka kɛ sababu ye k'aw ka ko sɛbɛnnamanw bali nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ a janfa bɛ don cogoya min na a bɛ tila ka tiɲɛ o cogoya kelen na olu ye aw yɛrɛ ka dakan cogoya ye olu ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya halisa k'an bɛ toro mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na n'o ye funteni kalo 2nan ye dɔɔni dɔɔni funteni kalo 2nan bɛna kɔ don an bɛna wagati wɛrɛw sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna na mɔgɔw wulikajɔ ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ baara ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka mɔgɔw mago bɛ jaabi minnu na u ka baaraw kɔnɔna na ko sumaya bɛ se ka don olu la nka mɔgɔ n'i cɛsiri nin wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ca la jaabi ɲuman i bɛ se ka o sɔrɔ i ka laɲiniw na baara kura bɛ mɔgɔ minnu kun kan mɔgɔ minnu bɛ baara kuraw ɲini na a wagati ye nin wagati ye a bɛ se ka i jija kosɛbɛ ka wulikajɔ caman banban nin wagati in kɔnɔna na a ka ca la i bɛ se ka kibaruya ɲumanw sɔrɔ i yɛrɛ ka siniɲɛsigi baaraw la olu ye daganko ye olu ye dolo yɛrɛ ka sigi cogoyaw ye ka ɲɛsin adamadenw bɛɛ lajɛlen ma nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma foli bila karamɔgɔkɛ la karamɔgɔ Mamadu Dawu n mɔkɛ ni karamɔgɔkɛ Mamadu Dawu Kucala ale ye dolo karamɔgɔ ye n ka foli bɛ a ye nin kɛnɛ in kɔnɔna na an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ni aw bɛɛ lajɛlen na